Sibi ame ambi ala fo kala barkada. Iba don anka ni jensenda munu flambolo. Namu wule ko radio télé walma munu mete bolo srofe. Nimbe ba ambolo bi. Mais adola bi yere nyinga. Abe na fakra jume. Bella barali kofi kra jume. Ayam na fili de wa, walma ayam bla sira de wa. Ayam mune di ama, don ta sirafe. Nene nyingali kanga ke. Ni nyingali kanga ke. Mama be kibe lamelike. Mama be kibe barake ni sirafe. Ika tuki sigi tumani tuma. Yire nyinga. Ni bekuma kelen kofe kofli kera jumene. Maula fili la de wa. Mobla la sirana de wa. Para la ini ka kuna folni minke. Eski kuna sila de wa walma la fonna de. Andra niyo ningali ke obe abaji ya la ka foko la nyini do kan ke ni kuma jensenda num bela jilna. Andra ni anya la sigi ere masisa. Ere radio directeur bi mena radio bara. Mami ere nyinga andra be babla kasaka jonkonna la. Amido ko kuma kan cika bote kosobe. Abin jaro kiga nega ulaje. Aywa. Umara kaba koka. Okay, ko amido ko kaba koka. Aywa kaba koka. Okay, tabarkala. Aywa, onara tsiri kwate ko abe akoka. Oye yingali muke yalmana ni mae yingali la segi erema onra segi kwate yalmana kala koloshi takira munye kanyeshi yingali saba minkeni. Bon, mina ni fodron. C'est que ni anga jamana enta. Iba yedron ka fo la selima no anga jamana ngona. Iba ye Sibi coach dossier wa kabin son radio la fe. On a pas suivi la téléphone ko. Nous avons pas ni ba do ma ti soro vlog bon. Ma kabin son radio fe ne ngula ka chala. Be flali ke ka nyeshi. Na fen soro le. Message de WhatsApp de. WhatsApp for message la be be nyabora. Bon, si vous n'avez pas de sur nous on est sur son. Son, après son. Voilà, ko son qu'on est monsieur Katebenae. Si vous ko dobe no ko wa flachi. Ko ka toronto dola. Dobe ko ke me flachi. Do wa kele. Do ta ke me flaka keni bi mi sorola. Kolon. Tabarkala ala ka nge adamne o min soro la yan adamne na abu ban wati ka soro o sigaro ma jaman kera. Bien, sibi ba don anga jamana nunu man no donne sabu ke ni mina munu ma bolo ni mina no abina fo fen chaman ti kula bi ka fo mina fo su munu ma mina fen kula abeli seka noble là. Nous c'est des matériels mundo. Ils sont trop sensibles. C'est-à-dire qu'ils veulent faire pour la courant balika treni, courant balika nani. Ma paix, mais bon, ni chano mi di kuna foro tibulo re. Wal mania foro soro fene kama ko do fene doka. Fene de bala. Avec galère. Si vous avez une kerami, vous avez une jabi kata. Parce que nous avons des chemin keren. Si à keren no ya sal bi maldonga famu. Wal manga nyeye. Ka fo an jamana in kono ya. Anga ni jamana in kono. Ko chamambe no. Olu yere bo. C'est l'utilisation optimale des ressources physiques, culturelles, spirituelles, humaines. Il va se ramener green famine quand on est sorda ministre. Ça se relie à la fitine. Belebelo ban era bulu. Belebelo ban era bulu. Am se ka sorda kan famille. Ne
c'est-à-dire qu'il y a des penchants quoi. Mais en beau tout, quand il y a chine coroma, arrêtez pour nous du comme nous là. O de kelen no kan senga bi. Si on a un second budget là, c'est que là. O de comment? Un moment les faire que nos familles, dunons les bina, on quand jamana nous connaît, ou carré kuda, quand ou savoir, quand tu me nous fly. Wal me va sur bimina quand, bah fatigue fait, jamana euro fait, quand on sort kuda, quand bi a formé un temps de colonisation. Pour 600, j'ai un moment de reste sur le cabot. Oh là, il va sur le mamou nous la quand on fait un maraboy. On est mamou nous y est coulé un barabadjou et nous borako kangana. C'est d'affaire de me boucher. Na flavega bara et cheni. On m'a bien allé. Bingani. Abe bien allé. D'affaire tout là. Qu'on a bébé bien allé. Banga ressources sous pied. Anto le fois. Ah oui, le fois. Comme on a soro ta ka kuntai katana ka an kumane an masaka nu fa fa ba kuna masakara kan famille bébé ni minan kelen ko no ma sibi beteli ni be arjuni ni be la sibi ke ni be ko fe santan saba am kalela santan saba kunkela na soro la watini am kla ka tunana ta yɛrɛ bila fɛn dɔ kɔnɔ i bi yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ an ta in tɔ ye hɛrɛ ye bilen walima n'an ta in tɔ ye n'a taayɔrɔ wɛrɛ t'a la min tɛ an bɛ min miiri ye quoi e bɛ se ka fɔ cogo di k'a fɔ ko anw filɛ nin kɛlɛ kɔnɔ tan san 13 san 13 an bɛ jigiya sɔrɔ dɔrɔn paw an bɛ tila ka bila fɛn dɔ kɔnɔ i b'a fɔ ko non an b'a kɛ cogo di mun bɛ n'o ye munna m'anw t'aw sigi k'a jateminɛ kɛ nin na munna kuma la an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔ bɛ na an kunna fanga la a bɛ na dɔnni min na i b'a sɔrɔ gɛlɛya ye kelen de ye maa bɛ san 1 san 2 sɔrɔ wagati min na gɛlɛya bɛ wara ka bɔ kelen na famille ɲina kelen yɛrɛ famille ɲina kelen yɛrɛ kɔ quoi cɛ kulu munna an tɛ ɲininkali kɛ yɔrɔ la de qu'est-ce qui fait ça ouais donc Sidi bi kuma bɛna boli nin de kan kosɛbɛ o la an bɛ boli ka taa fo Laginɛ an fa Mamadi Dunbiya fɛ yen n nana mun bɛ Laginɛ an balimakɛ dɔ bɛ yen nɔ ko Mamadi Traoré ko ale ye walan sɛmɛ ka bɔ ka CNT kɔnɔ ko parce que ko CNT n'o ye wasabulon ladege min bɛ an yɛrɛ fɛnɛ bolo yan ko o ka bulon kun kan ka datugu kabi kalo tɛmɛnen o tile 31 n'o ye le 31 décembre ale kelen taara tɔw ta dɔn ko a kun ka ban o la o de b'a tɛna hali n'u b'a dɔn est-ce que kɔnɔna ye man di de ko ni wagadu ko senikɛ labɛnna a ka sin k'an ye parce que o de bɛ baara in diya automatisme aw bɛ ɲɔgɔn kalama d'accord donc o siratigɛ la an bɛ min kɔnɔ nin bɛ ne hakili jigin c'est à dire que ale kelen dɔ de b'a dɔn k'a baara tɛ banna ale kelen kɔni tɛ parce que hali kɔsan na an y'a ye ko politique mɔgɔw kun ko k'u bɛ bɔ ka bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ ka hakililajigin kɛ o ye minnu bɛ kɛnɛma ye mais minnu bɛ so kɔnɔ ale kelen kɔfɛ maa wɛrɛ si ma walan sɛmɛ maa wɛrɛ kɔni an ma maa wɛrɛ ka kuma tɛ yen munna maa wɛrɛ ta tɛ o t'a fɔ ko komi waati min fɔra ko gɛlɛyaw donna la bon a fɔra ko kalata tɛ se ka kɛ ka bɛn a ma olu bɛ to yen yanni ka to kalata wa labɛn olu ye fɛn namaralenw de ye o fɛn labɛnnen de don mun de bɛ ka kalata bali Laginɛ monsieur ko CEDEAO kun kan ka dɛmɛ dɔ f'u ye k'o dɛmɛ ma kɛ mais wari b'o de dɔn la ne y'u ka laseli faamu ne tigɛ a la y'o fara finma ou wolo finma ne a y'o de fɔ dɛ ko CEDEAO kun kan ka wari di ko CEDEAO ma dɔrɔmɛ d'olu ma bɔ k'olu b'a kɛ cogo di o kɔsa n'a fɔra ko sɔɔni ko kalata waati fana bɛna fɔ CEDEAO ma wari di CEDEAO ka wari di CEDEAO ka wari dili ni CEDEAO ka wari di baliya o bɛ den e yɛrɛ fari jumɛn de da danaya jumɛn de da parce que ni wari minnu don n'a bɛ di n'a dira n'olu y'a dumuni bɛ bɔ a la parce que c'est ça le problème farafinna kɛra tan ye quoi sisan karata o bɛ taa ŋɔnɔ ma k'o jɔ
ko CEDEAO kan ka wari de di e bon CEDEAO d'aw bila ka taa coup d'état kɛ CEDEAO kɔni ti maa bila o la sisan sɔrɔ min tun bɛ kɛ Laginɛ san tɛmɛnenw na ni coup d'état kɛra CEDEAO de ye o sɔrɔ lajɔ wa ni tigɛ olu yɛrɛ ka coup d'état olu lafiyara ka tɛmɛ jamana tɔ ninnu yɛrɛ kan yɛrɛ sisan kala taa k'o den ko min tun kan ka di CEDEAO fɛ ko ma di sisan e kuma jamana ko de banna k'a den CEDEAO ko la sisan n'o ye Laginɛ jamana ko ye o ɲininkali minnu bɛ ka bɔlɔ minɛ minnu bɛ yen nɔ ni a yera k'a fɔ dɔgɔkun fila tɛmɛnen na ko tiɲɛni yɛrɛ bɛ ɲini ka kɛ Laginɛ kɔnɔna na sisan an ma min faamu olu mɔgɔ bɛ k'o fɔ ko a danbe ka taa mun de ma c'est à dire que mun de majɛ bɛ yen fanga ye mun de fɔ mɔgɔw ye ka kɔn bi ɲɛ c'est à dire que fanga ye mun de laɲini jamanadenw fɛ k'u dɛsɛra ka kɛ yaasa kana taa ka kɛ i ma farafinna cogo ye a bɛɛ kelen ni ye min ta ye don min na y'o de ye sisan n bɛna min f'i ye min b'anw ka jamana ninnu kɔnɔ yan o de ye fɛn labɛnnen de tɛ jamanadenw yɛrɛ bolo komi n'a fɔ sisan e yɛrɛ ka fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn labɛnnen b'i bolo bi an bɛna se ka min kɛ si yɛrɛ jamanadenw tulo kan ka se ka min a bɛɛ bila minɛn kelen de a bɛɛ nana ni fɛn labɛnnen t'i bolo a tɛ taa o e ye jumɛn labɛn e bɔra ɲininkali caman labɛnnen don ɲininkali tɛ o ne kan bɛ kumakan minnu ni kan ka mɛn mɔgɔ fɛ ni sera jumɛn ni jumɛn labɛnnen don o yɔrɔ la an bɛna taa min ye plateforme tiɲɛni danbe ye an bɛ taa munumunu k'olu ka kɛnɛ kan ne ko jumɛn labɛnnen don fɔlɔ i k'o fɔ ne ɲɛna n tɛ daminɛ yan ka taa ayi ne ma fɔ ka fɛn jeu o ne ko ayi n m'a fɔ ko ka jeu n bɛ ka ko fɔ de sinon ni n bɛna jeu a fɔ a mi ye kɔfɛ mun ye maître Muntaka Tall kunu ale fana ye a ka samɛ foli kunnafonidilaw yɔrɔ la ale fana ka mɛnkan sariya o fana b'an bolo kɔrɔ mun kan ka se ka lase fo ka taa se an ka la nuit RFM yɛrɛ fana koɲa ma wagadu sonike an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sɔɔni sisan nɔ yaasa ale bɛ wulikajɔ dɔw la ani maa dɔw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ mun bɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛsin su yɛrɛ fana a lawaleyali ma Basaro ka kuma tɛ yan Basaro ka kuma fana bɛ Abdou Diallo bolo ka sanga ni wulikajɔ min kɛra ka bɛn san 2022 ka kuma 14 janvier o bɛ yan o bɛ yen nɔ bon maintenant sisan Basaro ye kuma min fɔ ka kɛ ni janvier kalo tile 14 ye 2022 an ka taa est ce que an tɛ taa o lamɛn fɔlɔ pour que n tɛna sinsin kuma min kan an ka tɛmɛ n'o kuma ye